Voilà, donc nakɔ in baara cogoya donna n'u cɛ cogo min na an nana an ye projet civil yan ka taa Manden yɛrɛ bɛɛ donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ bon musow u sɛgɛnnen don n'a bɔr'u ka samiyɛfɔ forow la foro fosi t'u bolo tuguni u sigilen de bi to ten u yɛrɛ ka fɔ la donc an y'an kɛtu kɛ ka jateminɛ kɛ donc an y'a ye k'a fɔ n'a sɔrɔ n'an sera k'u dɛmɛ ni nakɔ ye puisque nakɔ ye musow ka baara fɛn de u ka nanw bi bɔ a la u bi sanni feerew kɛ fɛn misɛnw bi bɔ a la donc o hakilina de nana n'an ye ka musojɛkulu kɛ ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ ka nakɔ k'u ye k'a koori ka ji sen k'a d'u ma foraji sen k'a d'u ma ani an b'u kɔlɔsi fana sɛnɛ kɛcogo ɲuman na dɛmɛ min an b'a ta ka ɲɛsin u ma l'appui voilà l'appui technique demain mi taa min na sisan an bɛ fɛngɛ d'u ma an bɛ yɔrɔ aménager k'a d'u ma donc n'a koori la sisan forage bɛ kɛ ka d'u hectare kelen de don donc forage bɛ kɛ ka d'u ma donc an bɛ baarakɛminɛnw d'u ma siw bɛ d'u ma an b'u kɔlɔsi fana ka ladilikanw d'u ma sɛnɛ kɛcogo ɲuman na ani sanni feere bɛ kɛ cogo min na muso groupe joli wa an bɛ yɔrɔ min na bi an ye muso groupe 9 de ta donc jardin 9 de bi a bɛɛ hectare kelen an y'o de labɛn voilà donc ni sɛnɛ kɛra la i y'a fɔ cogo min na u b'u ka duntaw bɔ a la n'u y'u ka duntaw bɔ a la u bɛ feereta bɔ a la donc n'u ye feereta bɔ a la an yɛrɛ bɛ se ka sanni k'u bolo comme an ye bayɛlɛmali kɛ baarakɛyɔrɔ de donc an fana bi n'u bɛ jɛ en même temps u bɛ bayɛlɛmali kɛ an b'u kalan bayɛlɛmali fana na u ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bayɛlɛma u bolo cogo min na a n'a marako ɲuman a feereliko la an kɔni b'u dɛmɛ ni min ye dɔrɔn feereliko an yɛrɛ de b'a san u bolo voilà an b'a san u bolo an b'a bayɛlɛma ka tila k'a feere voilà u bɛ don bayɛlɛmali la u b'o formation fana k'an fɛ i m'a faamu u bɛ bayɛlɛmali kalan k'an fɛ an b'a san u bolo u b'a k'u dege a bayɛlɛmali la donc en même temps u fana bɛ se ka bayɛlɛmali k'u yɛrɛ ye k'a feere voilà nisɔndiya jumɛn yɛrɛ b'aw la nin baara in bon nisɔndiya min b'an na nin baara in na an y'a ye depuis an y'a daminɛ a dugu 9 na musow bɛɛ sewara donc o yɛrɛ ɲɛ bi kɛnɛ la puisque yan sisan bon a ye baloko sinsin kosɛbɛ donc a ye bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ dugu ni ɲɔgɔn cɛ ani musojɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ voilà ɲɔgɔn dɛmɛ baloko sinsira ni tuma bɛɛ kɔni u tɛ dɛsɛ wari misɛn na u b'u ka musaka misɛnninw ɲɛnabɔ ni min ye voilà bon n bɛna wele min fɔ ye dɔrɔn u k'u cɛsiri ka baarakɛminɛnw de dir'u ma tan k'a minɛ ka ɲɛ k'a ladon ka kɔlɔsili d'a kan ni kalansen minnu bɛ d'u ma u k'o faamu kosɛbɛ voilà. Nakɔ wagati na gɛlɛya tala dɔn mais an ye wɔrɔnin min dɔn di sisan nɔgɔya donna ko dɔ ji ka sɔrɔ dɔɔni o n'a ta hali sabani ai bɛ dɛmɛ kɛ halisa bo dɛmɛ kɛtɔ bolo min kan fɛn misɛnninw bɛ se kala sabati an fɛ ɲa ma ka kɔ ninnu jufɛla k'o dada bɛn se ye an tɔɔrɔ la n'a sera ko o dɛmɛ kani don an ma sani ka fu bɔ o bɛ se ka diya an ye. Nakɔ ye mun yɛlɛma aw yɛrɛ ka tagabolo la. Nakɔ na min yɛlɛma an y'a tagabolo dɔ nakɔ ko a diyala an ye a bɛnna an ma fɛnɛ mais fɛn min ye nakɔ an b'a masakaninw kɛ a dɔ an b'a o sɔrɔ jaba fɛnɛ kɛla dɔ an fɛ an ma jaba a ma se ka irisi jiko ta fanfɛla n'o tɛ bɛɛ n'a nada kɛ taa ni sɔrɔ dɔ bon a ɲani min ma ni sisan komi baara gwale an bolo dɔɔni fɔlɔ sisan an ye laɲiniw na bon n'o bɔra dɔ sisan ne ye laɲini dɔ di n kɔ an b'a continuer o fɛnɛ fɛ n kɔ k'o baara sani ka to ji ko ka fɛn kɛ dɔɔni ba ko ji fanga ka bon sisan jaba ma bon ni ji bira ma tigɛ la dɔɔni k'an lafiya a bɛ to kana o fɛn min yan di n kɔ an b'a continuer baara fɛ kuma min ne fɛ o tɔgɔ Tagari Jakite Sibi Jisumana a ye kɔko nin kɛ muso ye i n'a k'an ye an dɛmɛ kosɔn an ye nafa belebele sɔrɔ a la telema ban an bolo wari misɛnnin na fɔ ni ma se ka baara kɛ n'i ye baara kɛ a lawulila na ɲina ma a n'o jigiya ma fa a diyala an ye fɔ k'a dan tɛmɛ i y'a faamu nakɔ nin kɔnɔla la ne ɲɛmɔgɔ lanka mɔgɔ 5 naani ni min ye kɛlɛ kɛ ne b'o minɛ ka min y'a nafɛn nɔ gɛ n'i y'a nafɛn tiɲara an bɛ i ɲankin wɔrɔ bɛɛ k'i sɛbɛ don i yɛrɛ ma a y'a d'a ma an n'an ɲinana kama an k'an jija malo kana baara an ka an cɛsiri baara kɛ kun ye mun ye n'i y'i cɛsiri i b'a nafa sɔrɔ kɔnte ka baara fɛn d'i ma ten k'i sigi ka kɛ ɲɛnɛkɛ o ma fɔ kɔko ni kɛni a nafa bale ɲ'an ye
da to i mara ka ne nafa bale ɲane ne ye de la balolari ne ye den na balolari tuma bɛɛ ne bolo bɛ wari misɛnnin na i y'a mɛn ne yɛrɛ ta o de bila ɲɔgɔn kan ye samiya nɔ n y'a ta ka ɲa tigɛ fɛn fɛn o de sɔrɔ a rɔ nafa dɔ o de o nafa belebele de wali ba ala ka ya jama yiriwa an muso minnu bɛ baara kɛ an ka ca dɛ an ka ca bɔ nakɔ ko na kɛlen nisɔndiya min d'an bolo kundan t'a la quoi an ye nafa sɔrɔ nakɔ la nafa min bɛ a yira ko nakɔ ko diyala an ye nakɔ ni diyala an ye fo ka s'a dan na a daminɛ ni sisan tɛ an ye min sɔrɔ a kɔnɔ ma tiɲɛ na a bonyala an ma a diyala an ye yɛrɛ de an ye nafaba de sɔrɔ nakɔ nin na depuis nakɔ nin nara bɛn tun t'an fɛ yan bɛn yiriwale an fɛ yan depuis nakɔ ko nin nara musomisɛnninw sera ka lafiya nasɔngɔ ko ninnu na n'i ye buruburu sɔrɔ i b'o fara i bolo la i b'o kɛ nasɔngɔ de tiɲɛ na an ye lafiyaba de sɔrɔ nakɔ nin na nakɔ ko nin na a diyara an ye dɛ a diyara an ye bon minnu fana bɛ an fɛ baara la i bɛ k'an dɛmɛ a bɛ ka sira don an kɔrɔ siya min bɛ se ka kɛ ɲumadi ka o ɲɛsin an ma an bɛ ɲugu sɛnɛ n'an ye ɲugu an ye jaba fɔlɔ sɛnɛ jaba bɔra yen an ye ɲugu nin k'a kɔnɔ sisan samiya na kɔni an ma ɲugu nin yɛlɛmɛ fɔlɔ awɔ an ye jaba sɛnɛ an ye nakɔ an ye ninnu sɛnɛ hali bi ne bɔra sugu la n ye feere kɛ n ye nisɔndiya